Dia dia min ye ka do ka fo yani nga doza me Boubacar fana fu kwa sako technicien ani gi melekeni gi melekeni aya jago mo bi melekeni ni na on se jo gere melekeni inde do jabi dai warbondi baloge ah oui non les toko de kundate kumana balo s'appelle dare kumana voilà date kumana do de sari asroka nongon kari yemve fasri ke bawke alu ndaw indicateur fana be ambele bia yusu ni kunfolo dia e mba mina ni barka yire nyuma sa ko ni ba soro bela jele chugoro bena ambe sebe ta sebe mi no independent na nya leta sa vai ka fo ko mi nye jere o sigoro male dokera malabo mi nye flajenye ka wulola ikado ka fo jigitigela sauti aidara bani ashimu ay kalmunta independent kono bi kan fasiri ako minye ikado farafina tomba no ye ikado uyai ale to folo kunye oyai oya ikado ka fo ale re asigili senga mini okara ka beni mekalo klemuga ani duruye bi woroni 1963 okumana minye ikado farafina ka ejekulu e faranyonga kulu kele kunye niye ale yele mana uya kundi kuraye ka to dako uya oye union africaine yusu iba ka fo ko o min fleni ko ba flani fla uye jereke jere mini ikado yaki jere sigoro malenye flajie o jere mi no obara bulu dara yusu iba ka fo ko akoni kumbe talike ka do wulika jo ani ko munumbe fo kata se ka do ka fo jamana ikado ko nyoma ko se ni jekulu yere mi fle no iyae na to kunye o iyae na kera iyae ale yere sigi kun kunye jumenye mi nyi ka do ka fo manifun cheko ko so no ya ka ka do lafia ani basigi ko ikado onyini ka do anga jamana anga farafina bangunka ananga jamana ko no lakananko ani ka do jamana yere bangun basigili ya farafina yere bangun basigili ka kun sigi kunye nunu nye o kuma yusu ka sigira no aklina ye ko minye jere infana ye o sigiro male kunye ka nyenye ni ngo nuna jere nu ikado asigiro male mingera no ye ko double sommet akera malabo ale Guinée équatoriale ale fabaye an yere gadum son jama mbeyu inafo Kasim Konate no ulu be no anga dum son be o kuma na Guinée équatoriale o faba mi malaboye ko jere asigoro male ngera no abe talike ka do ka fo gole mi adama denya ko no anni mi nyi ka do ka fo krengera ne yala fe mi bi talike lakanan ko ka balo o tasra fe anni ka do ka fo lakanan ko ere bakurumba ko ne jate mine ke ambe yoro mine ko bi ko ma million keme sabani bi ko non toni duru e ka do balon danya baga abo olu de kambi fe mi ka do dore be mi fana baga wore no jatege wala ke ba tigila mo uluka baga ye fo kata se fanga abayele maluma min tike sharia kono ani ka do gore na mo ulu da waluni ko nunu mbela jile ko jere nganga sigi uluka ko min flene no fanga dafri ko yi ka do dabulo ye min ale kembe ka farafina koni o kembe zangara ye farafina ale ta bulo la ko sebe o ka be ka do balan fana do farafina jidi ko la e min yi ka do sauti haidara ka foye akoko e ko min yi ka do ko yiri fere min koni yira ko jiri dema o bo ko fere min yira amo denge ko sabu ko alebse ka fasiri o chugo de la ko jigi o be fe minga yasa kanin la nyini numbela jile sabati o ye dollar wari miliyar ta anin nani ye o ko jigi bo odeka o kambe yoro mi ko bi ko odeka nga ta ko do bala jona yasa ka baloko ere ko ika do baga mi be baloko kunga o ka ika do bashi jona e ko farafina ere masega fu faranyonga million keme ani binani ko million keme sabani bi kono don duru bi nyini femina milliard sake o bi nyini na femina kan yere masega dore faranyonga million keme ani binani ko o kuma na ko minye o ko e o masabati folo ko minye ikado farafina amanye mawi ani ulu ikado ejekulu munu no ulu bora jinye jamana wore ula kana farafina ko kan kana farani ko inga ni jere in sem veninga ni ko numbela jele battery yusu kibai ka foko jate ka ma ali surunya folena haka jas me sauti haidara ka fola akoko minye ikado farafina manye mawi ko lu dunyi jigi tigere du uyere la ko sabu tise ku joje me fola joro la ka ko fo nyena bo uyere ye fu ku bolo mana bo ikado banyumange uma ani bolo di cheja fo ko ji kofe yusu kibai ka fo ko farafina ere ko uya jira ka fo awon tise ka fo ike fo ye ni bolo di cheja ni banyumange ote jiye fanwere mawo ko manye mawo ere yo farida wa yo nyeda de jira ikado ka fo jiye mala ka jira ka fo ko farafina tise ka yile ma fo ike ayere ni mama nyama ko yulu haglina wo ka
taabolo ye fɛn min bɛ tali kɛ jatigɛ walekɛbaa tigilamaw olu la ani yɛlɛma minnu bɛ dɔ fanga la n'olu tɛ kɛ sariya kɔnɔ n'o ye fanga dafiriw ye ko min ye i k'a dɔn ɲɛfɔliw ko caman kɛra o kɛnɛ kan yen koyi a ɲɛfɔli minnu kɛra ye i b'a ye k'a fɔ ko nin hakilina fila min n'o ye jɔrɔna ko ye bi i k'a dɔn k'a fɔ ko minnu filɛ ko lasigiden min n'o ye Guinée équatoriale yɛrɛ lasigiden min n'ale bɛ u jɔyɔrɔ fa UEA kɔnɔna na n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Christantos Obama Ondo ale i k'a dɔn a ye kunnafonidi baro kɛ nin ko bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka ɲɛsin ni laseli ninnu ma ɲininkali kɛra ko munna k'u ma nin ko ninnu walawala min bɛ jatigɛ walekɛbaa tigilamaw ni fanga dafiri minnu tɛ kɛ sariya kɔnɔ ko i k'a dɔn ko munna o ko fila ma walawala ko o dun ye i k'a dɔn maaninfinw hamina ko belebele dɔ ye i k'a dɔn nin cɛ kofɔlen ye jumɛn sɔrɔ ka fɔ n'o ye Christantos Obama Ondo ye a ko k'olu yɛrɛ damaw de y'o kuma fɔ ko maa ma kɛ o seere ye kulu yɛrɛ damaw y'o kuma bɛ batiri ko ka i k'a dɔn hakilina ɲuman caman ta o kama ko min ye i k'a dɔn taabolo kɛrɛnkɛrɛnnenw k'olu bɛna waleya ko nka k'o ma kɛ maa ɲɛna ko ye k'u yɛrɛ damaw de bɛnna o kan ko i k'a dɔn seerema ye o la ko fɛn min ye i k'a dɔn farafinna a jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen ala la k'u bɛɛ ma bɛn nin fɔlen kan koyi u taara kɛnɛ in kan jatigɛ walekɛbaa tigilamaw k'o ye u farafara fɔlɔ olu ka ko talen k'o da kɛnɛ kan ko o ye farafaraliba kɛ k'o ko dun gɛlɛma yɔrɔ belebele bɛ farafinna bankun de kan yan nɔ n'i y'a jateminɛ ko wulikajɔ kɛlen don ko nɔfɛ kabi 2004 san n'o ye 2004 ye Yusu kumana ko ali bi ko ɲɛ ma se ka sɔrɔ o la ko min ye UEA ye u ye wulikajɔw bɛɛ kɛ k'a fɔ ko min ye cɛdenw ye k'u n'o labɛn wolomasiri taba dɔw ni gɛlɛya donna farafinna bangun min kan olu ka n'o ko ɲɛnabɔ ka basigi ɲini k'o se ka lakana fana sabati k'u y'o jɛkulu min sigi ko n'u k'o ma ko force en attente i k'a dɔn k'a fɔ ko min filɛ nin ye k'o dɛsɛlen ko baara daminɛ k'a sabu kɛ ko jɛkulu in sigira nka jɛkulu in ma se ka sabati janko baara ka daminɛ min ye UEA yɛrɛ maa ɲɛmaa dɔ ye n'o ye Musa i k'a dɔn Faki Mahamad ye Musa Faki Mahamad ale ye ko fɛn min ye i k'a dɔn ŋaniya ɲuman o tabaliya de ye farafinna maa ɲɛmaw fɛ ani diinɛ ni ŋaniya ɲuman taa ɲɛ k'o ɲini k'u dɛsɛlen don o de la ko k'o ŋaniya siri u yɛrɛw ye n'o ye farafinna maa ɲɛmaw ye ko n'i ye jateminɛ kɛ ko olu ka cɛden minnu bɛ yen n'olu bɛ i k'a dɔn makɔnɔni na yaasa ka lakana sabati force en attente ko maa 2,700,000 fɛn min ye i k'a dɔn wulikajɔ ye ko n'o kɛra ko 100 jɔlen na 1 walama 2 o dɔrɔn de bɛ se ka i k'a dɔn wuli ka baaraw kɛ o kumana ko o bɛ fɛn min jira ko o b'a jira k'a fɔ ko ni i k'a dɔn an sera k'o fana bila ba la ko o b'a to kɔkan jamana minnu ka wolomasiri tabaw bɛna farafinna bɔ nɔgɔ la walama u bɛna an bɔ bolo la ka na an dɛmɛ jatigɛ walekɛbaa tigilamaw kɛlɛli la i n'a fɔ farajɛ jamanaw fo ka taa se Russie ma ko olu kɔni ne u doni jigin anw na se k'an yɛrɛ bɔ bolo la k'a sɔrɔ an m'an jigi kɛ maa wɛrɛ ye ko nka ko ɲɛma sɔrɔ force d'attente ko la fɔlɔ dɛ Yusu ko min bɛ tali kɛ fanga dafiriliw n'o tɛ kɛ sariya kɔnɔ ko yɛlɛmabaden min bɛ ka kɛ farafinna bankun kan ko da don n'o kuma la yɔrɔ min i k'a dɔn baroda sumana cogo di fɔlɔ a bɛ suma kɛ esɔnfɔ barow mɛ sen na ko da don n'o kuma la fanga dafiri ko i k'a dɔn wolomasiri tabaw ka fanga dafiri dɔrɔn tɛ ko jamana ɲɛmaw k'u ma bɛn kelen na in fana dɛ u ye baw fara ye Yusu baw fara kun ye mun ye ko da sera i k'a dɔn fanga dafiri si dɔ ma wolomasiri tabaw ta tɛmɛnen kɔ ka i k'a dɔn jamana sariya sunba bama yɛlɛma ka fanga k'o 2 kɛ ka tila ka 3nan ɲini ko da don n'o kuma na yɔrɔ min na ko Cadi maa ɲɛma min ye k'a dɔn olu ka lasigiden dɔ ye o wulila ko ka hakilila kunun kɛ ko fanga dafiri ko a mana fɔ ko ɲɛ bɛ si wolomasiri tabaw ka fanga dafiri ma ko min ye constitution bayɛlɛmali ye ka fanga ta kura ye ka i ni da ka kɛlɛ fanga ta ko 3nan k'o fana ye fanga dafiri dɔ ye o k'o dun ɲɔɲalen don farafinna bankun kan ko dama don o la k'a bɛɛ dan tɛ wolomasiri tabaw ka fanga dafiri ye dɛ ko wa ko fɔ fanga dafiri masina min filɛ n'o ye 3e mandat ɲini ye ani dɔw yɛrɛ ta bɛ mɔnɔbɔ hali dan t'a mandat la farafinna bankun kan yan ko k'a sabu kɛ ni i k'a dɔn sariya sunbaw bama yɛlɛmali ye u yɛrɛw ka nafa dɔrɔn kosɔn k'o ye fanga dafiri min ye k'o ɲɔɲalen ka tɛmɛ wolomasiri tabaw ka fanga dafiri kan k'o fanga dafiri o de bɛna wolo i k'a dɔn ɲuguɲugu la ɲuguɲugu bɛna ni ɲagaɲaga ye k'o ɲagaɲaga kelen in de bɛ tila ka na wuli ni jama ka wuli ka jɔ ye o jama ka wuli ka jɔ o kɔkɔrɔma don k'o bɛ kɛ ni wolomasiri tabaw ka fanga dafiri ye jama bɛ tila ka tugu olu kɔ o kumana ko fanga dafiri ni da don n'o kuma la faamaw ye maa ɲɛmaw ye baw fara yen dɛ Yusu ko fanga jamana ɲɛmaa caman bɛ farafinna bankun kan k'o bɛɛ lajɛlen
lajɛlen sɔn fɔra nin ye k'u ye troisième mandat k'a karaba bɛɛ lajɛlen ɲɛna yan ko da donna o kuma la i b'a ye k'a fɔ caman ma sɔn o ma o kumana baw farala o yɔrɔ fana na ko dɔw olu ye i k'a dɔn k'a fɔ u taamaw sen nungunin ka ten yɔli ka bɔ yanni ko yɛrɛ ka kun jɛ jago k'a fɔ ko dantigɛli bɛna kɛ olu bɔra u sen nungun kan ka taa ko sabu ko olu ka ndelen darakira hali kuncɛli ma kɛ o dɔw ɲɛna u y'a fisaya taama ye sabu da donna olu ka fiɲɛ na Yusu min ye i k'a dɔn Sauti Haidara ye ale ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a bɔ indépendant kɔnɔ u ka bidon bɔli don troisième mandat kɔni k'o ye dafirili dɔ ye o ye dafirili ba de wa k'o de ɲɔɲalen ka tɛmɛ olu ma se tabaw ta kan da donna o kuma la Laginɛ t'a la Laginɛ ta ma laban o ma laban sɔrɔsiw o ta Côte d'Ivoire t'a la Ala ma yɛlɛma bɛɛ ɲɛna awɔ ka faali k'a nɔfɛ ka Ivoirien denw ni kɛnɛ karaba yaasa k'a ka mandat sabanan a bɛ ka kɛ malabɔ min na o maa ɲɛma yɛrɛ ayiwa Mabo ka mandat da dɔn ayiwa baasi tɛ Fɔri Yasini Bɛɛ Mabo ka mandat da a dan b'a la wa Ala k'an sutura olu yɛrɛ ka coup d'état ka jugu hali sɔrɔsiw ta ye k'o de bɛna bolo sɔrɔsiw ta la tuguni a banna o kuma a bɛɛ y'o kelen de ye Moro awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la nin ye ministre 3 ye olu kɔni bɛ ka ɲɔgɔn foroki awɔ projet dɔ nɔfɛ n'o ye projet min ye Moro awɔ k'a dɔn min ye o projet a wari bɛ taa miliyari 2 bɔ ɲɔgɔnko la ɲɔgɔn foroki kun de ye n'o tɛ baara dan ye o ye ministre 3 bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ baara kelen na baara wɛrɛ tɛ yen yan Choguel Kogali Mayiga miliyari ko min b'a la dɛ o nɔfɛ ta ko don Choguel Kogali Mayiga ale ka gouvernement awɔ k'a dɔn min ye ministre 3 ye olu kɔni wuli bɛ bi a kɛn bɛ i yɛrɛ ka fɔ la Seydina Kunbere nɔ ye Moro awɔ min ye nin ye awɔ k'a dɔn fɛnba ye n'u b'a wele ko l'herbe à l'éléphant Moro awɔ k'a dɔn ni nafolo bɛ t'i jɔ miliyari 2 n'a kunkan fɛnɛ Moro a lancement min ye awɔ k'a dɔn o kɛra Kayiba Jabate o kalo la san 2021 awɔ ko de beaucoup min ka fɛn in de nin dɛ awɔ a fɛn bɛɛ i bɛ bulu kɛmɛ so fɛn na ko de projet tɛna kɛ nin o sanfɛ a bɛ sɔrɔ Boro i ka dɔn ministre gouvernement transition o maa 3 olu kɛn bɛ awɔ k'a dɔn kɛn bɛ ka muru sama u ni ɲɔgɔn cɛ hali bi u kɔni wulikajɔ kɛn bɛ ni projet min bɛ yen ni awɔ k'a dɔn sɔrɔ caman b'a kɔnɔna na min ye ministre de développement rural Modibo Keita ani awɔ k'a dɔn ministre ani awɔ a baarakɛɲɔgɔn min bɛ yen n'o ye ministre de l'élevage et de la pêche Moro awɔ k'a dɔn Yuba Ba ministre délégué pêche et élevage Yuba Ba ani ministre de la jeunesse et des sports min ye Aga Ataye Moro ninnu bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ min ye awɔ k'a dɔn nin projet a bɛ se ka tɛmɛ olu ka sira fɛ cogo min na Moro awɔ k'a dɔn projet in bɛ tali kɛ mun kan an kɔni bɛ bi sɛnɛ bi min n'a bɛ kɛ sababu ye ka bagan balo Moro awɔ k'a dɔn a bɛ se ka kɛ baara wɛrɛ fana ye i n'a fɔ awɔ k'a dɔn min ye kaba ka taa se awɔ k'a dɔn min ye fɛn wɛrɛw ma Moro ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka k'a kɔnɔna na Moro n'a dara dugukolo la Moro awɔ k'a dɔn min ye ji de bɛ k'a ka fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye a ji bɛ ɲini dugukolo jukɔrɔ n'o ye forage baw ye o ko nin tɔn ma kɛ o y'o ka baara ye o Modibo Keita kɛ développement rural ko génie ruraux de fana bɛ a ko la u k'o di n tɔ ma o y'o ka baara de ye o ministre 3 bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ bɛ mun kɛ binkɛnɛ na ale ye jeunesse ko a projet in dabɔlen don funakɛninw kama funakɛninw de fana kama ni Modibo y'a sigi o bɛ funakɛninw bali ka don a la n ma ɲɔgɔnna ye dɛ n'o tɛ ale nin kan ka kɛ ale ka baara ye agriculture développement rural a fɛ bin bɛ kɛ ka misi baganw de balo wa a bɛ nafa ɲɛ bagan ye fɔ buruku u ka nin den tɔ ma an ka buruku sɛnɛ Moro Keita i to Moro Keita awɔ k'a d'a ma ye ale ka ko ye nin Moro min awɔ k'a dɔn ko nin n'a ka wulikajɔba ye wa n'a kɛra Moro awɔ n'a ko ɲɛnabɔra min ye awɔ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn wulikajɔ bɛ bonya awɔ k'a dɔn ka sɔrɔ kɛ sɔrɔ mulosɔrɔ ye nka min ye tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ awɔ min ye a fɛn dɔw bɛ yen min ye a yiri dɔw bɛ yen ko a yiri a siri bɛ t'i jɔ 200 la nka Moro awɔ k'a dɔn min ye maa dɔw ye i k'a dɔn a ko ɲɛnabɔli sira fɛ olu taara ka taa dɔ fara wari kan
no ye avocado mangana jugu doye surfacturation alibiwa alibi akola ke anw ɲɛna ko dana armement militaire ni avion présidentiel ma i matla folo ja nya to ala le halibi ato bi sena u ka ni fɛrɛ ɲini o la ni mali de yɛrɛ de jogo ma sha tiɲɛ yɛrɛ la nin tɛ dalu ye dɛ nin ko kɛmɛ dan ne bɛ wale moro avocado min ye an ka jamana maa ɲɛma k'u ka wuli ka jɔ kɛ alibi k'a lajɛ nin baara in bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni furugufurugu ye ni kiri de bɛ ka busamisɛn guwa a kɛbaw la k'o de bɛ ka maa wɛrɛ ja gɛlɛya a banna o de don a banna n'o tɛ ni kiri ye dɔw bila sisan jagarija kɛnɛ kan maa wɛrɛw senna bɛ sumaya ko la moro ni nin baara in kɛra denmisɛnnin maa caman bɛ a bɛ t'i jɔ avocado denmisɛnnin 3 ɲɔgɔnna la moro olu bɛ se ka baara kɛ ni avocado taabolo in na n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ko bɛɛ lajɛlen min ye Kayiba Jabatɛ moro o taara ka taa ko la min ye avocado taara ko la moro avocado jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye avocado min ye Chadden Emploi moro o de kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ni nin ɲana yɛrɛ a bɛ kɛ sababu ye min ye anw bɛ se ka dɔ fɛrɛ avocado kɔfɛ jamanaw ma wa nin ko min filɛ nin moro k'a bɛ kɛ sababu ye n'anw ka baganw balola ka ɲa min ye Mali ni arabu jamanaw ye an bɛ se ka avocado an bɛ se ka bagan ni k'a bɔ yan nɔ ka taa n'a ye arabu jamanaw la avocado ka taa feere ka taa sogo feere olu ma sogo kulo kari larabu da dɛ a banna o kelen ni a banna ma da n'o kelen y'o ye minɛ bon i b'a dɔn ni projet sugu de bɛ jamana yiriwa e k'a bila i kunna ne gafe dɔ ta wagati dɔ la Izinson a PDG Burama Jawara Ibi Group Burama kɔni den don million ni fɛn dɔgɔ bɔra kɔnɔ zɛrɛ sugu fan ta o million ni zɛrɛ na bi bon a bɛna hectare 1000 hectares a b'o de sɛmɛ wa hectare kelen o kelen a bɛ se ka tonne min di cɛ turu a fɔ an bɛ million dun fo k'an yɛrɛ fa ye a banna u k'a sɛnɛ dɔrɔn a banna a tɛ gala wa an b'a bɛɛ manger n'o farala ninnu sugu kan o de bɛ jamana yiriwa o bin ka sɛ sisan baganw ka kulɔ sisan o ŋaniya dun fana bɛ jamana marabaaw kɔnɔ k'u bɛna sogo bayɛlɛma usine 3 jɔ a banna o baganw kulɔlen bayɛlɛmalen k'o kɛ boîte kɔnɔ i kelen k'o dayɛlɛ k'i sigi o kunna o duntɔ i ɲɛni maa ɲɛ tɛ bɛn o a banna a bɛ to ka saga kelen don furu la sɛbɛ la misiw cɛ k'an kɔrɔkɛw wele o ka d'u da koyi n kɔrɔkɛw i b'o barika sɔrɔ dɛ awɔ n kɔrɔ Musa Boyi ninnu ni Abdouba ninnu ni Musa Jalani ninnu n kɔrɔkɛ i bɛ kɔrɔ Solomana fana wele solu jumɛn si solo sogo ka d'a ye sogo ka di solo dɛ moro a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la an ka silamɛ jamana minnu bɛ yen k'a sogo bɛ taa nin yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na moro de wuli ka jɔ ani nin min filɛ nin moro ko ni nin ko bilala sen kan wa moro maa a bɛ se k'a fɔ jamana a bɛ don da la wa nin bɛ kɛ sababu ye ka sira caman dayɛlɛ min ye Kayiba Jabatɛ moro a bɛ k'a don ko n taara ka taa awa min ye a ko daminɛla ye o tuma nin ye Asimu Koyita ani Choguel Kokala Mayiga k'u ka nin ko ɲɛnabɔ joona ministère kelen min bɛ yen n'o kan k'a latigɛ walasa a bɛ se ka latɛmɛ ka sira fɛ Laya Jara ni ale ka fasiri ye an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn dun b'a wele ko Soir de Bamako u kana to ɲɔgɔn sama na nin ka taa k'an dan dɛ ayi u k'a to dɔ ka dɔ bɔ dɔ ka dɔ don n'o tɛ n'i y'a dan ma n b'a ta k'a di n tɔ ma nka a tɛ n sago la ayi o tuma Yusu min ye i k'a dɔn sɛbɛn ye n b'ale ta n'o ye témoin ye témoin ye Amidu Keyita ale kumanen don k'a dɔn k'a fɔ i ye Kayiba Jabatɛ fɔ sisan Kayita ja kun ye tɛrɛnko ye nka tɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ ale ko kun kɛn bɛ ɲɛnafin ye Yusu an da donna nin kuma na ye a ka ca cheminot olu ka ko kɛra an hamina ko ye kosɛbɛ a b'i n'a fɔ maliden tɔ fɛn fɛn bɛ degu kɔnɔ a bɛɛ ka ko y'anw hamina ko ye yan nka an da sɛbɛkɔrɔ sera i k'a dɔn terrain sira baarakɛla olu ka degu ma dɛ Yusu nka hali bi a ma ban pewu fɛn min i k'a dɔn sopafɛri ye ko waati min i k'a dɔn cheminot olu b'u ka i k'a dɔn sarakɔrɔ juru o sɔrɔ makɔnɔni na ani i k'a dɔn alamakɔnɔ sigi la ko maa ɲɛma i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛmayaso k'olu kɔni bɛ yɛrɛ jabɔ ni bɛndiya la hali bi koyi Yusu jamana ɲɛmaw bɛ girinna tuma min na yaasa i k'a dɔn ka nɛgɛsira k'a baaraw daminɛ maa ɲɛmaw olu kɔni bɛ mobili kura san na o kumana Yusu ko fɛn min ye k'a dɔn nin ko ye ko semaine fɛri yɛrɛ jɔlen don a bɛ waati jan bɔ ko i k'a dɔn san 2 bɔɲɔngo i b'a dɔn a tɔ yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen sigira sen sabara kɔnɔ min ye semaine fɛri ye i k'a dɔn n'o ye sopafɛri n'a bɛ wele ten semaine fɛri
iba yi ka fo ko abe yoro mi ko bi o ka be na fo fiye bo dabi nyini nga soro kuma fo chugo ni ko tabulo bo jira o fiye bo dabi na soro chugo mena haka ja mi nyi ka do ka fo ni wati uye adola ko mi nyi ka do kuna fo ni do bora ko obi o kuna fo ni jigisigi ko ye o de lamba fo ngo fiye bo dabi nyini nga soro la nyini kunkunye mi nye daga sira baraka damine yusu ko jamana nyema ufana yo barakile uyo ngani asiri yusu ikado ko jama kuluba bwaraya ninga ta ikado dogo kuntemene irisi jamana ikado ofa luka jamana la no ye musukuye okumana musugu okumana kanga jama kuluba mi bwaraya kataye ku ni ikado ukata ma semve unirisi jamana achake da bado enyonye ikado enyo amfa munkola no ye ko trading house STM oluko ninga bara kerengerane do ikado glani de la glani mi nyeshi bolima feuma agurima na misema on fe mi mbene gesera ere bara fana kofo hakaja ani ikado terengolo ni ikado wagon mi ni terengolo munumbe bolini gasholi do robe bolini kuran ku be ni bara obela jile dike yusu bae ka foko oluko ni ikado wulika joke uni mali jamakulu minu ntarae uye ikado jengo manyonya ko farida o irisu yengani asiri ku kandi ka foko be na mali demeni terengolo ko a terengolo ko wakwate ke ali wati janye o dola ko mana kab na ke sababu ye anyi simede fari hami mi mine ikado bara uluka damne hami o kan noya o mana mi nyi ikado ka fo ni ngogule ya ro e mi nyi ko ali ni ikado ka fo teraw nyen nundo bara o damne ni terenko bela jile nyana bora ko eregele ma ro e jumenye terentse ga ere ke fenye barakela ko o mana yusu ba ka fo ko barakela mi mbi blani ma nyama yala ko ke ma mi mbi ko nyana bo ni kula nogola fanate ko jamana bolo ma de chageda de do ko jamana de bolo ma da yoro do ko nga ko maiga mimbe ko maiga be abe sanduru bobi jela kilishi be taraka segere ala ni ekado aka warichie anaka ekado ko ba kundaun fe mi ekado simene fere ekado barakelaw ko lutte de ko no ka to ke re jaboy ko tere kuntiga boli wati mina maiga alamine ka ikado marinju sagata terensira bela jile mamu terensira ikado agara bela jile mamu ka soro terente ikado tamana okmana kwa aka bara ke chugo manya na fulo bara ke chugo manya nega sira imbara ke chugo manya okmana fe mi ikado ka fo manyema wi so pas faire ko tuma mi jamana nyema ube ikado nyebe nyinina ani fere bela jile tigera wasa ikado terensira no terensira bara okbisega damne chugo mina okmana mi ikado ka fo wati kelena ibaye ka fo ko manyema mimbe so pas faire la aye ikado barakelo ni da dingeni ndala ka na folo ka sagoye wa abulile do adele ko la tun ko jamana nyema o olu be ikado nyenyini ka terengo blase nga tuma me alebe mobli kurasana ko Toyota la ni cruiser do ayo kura sa V8 mi yisu ikado ka fo ka dosa are ani ikado ka fo ka dosa aka manyema danga mflafana ye fe mi PCA ani ikado DGA ikado kwa dosa oluye me kado ka fo V8 were ko V8 mi na yo sanza kwa V8 re numero ko V 96 82 MD oye ikado kelenye o mi ikado ko dowre fana be ko ikado ko Fortner ko o fana ikado belebele doye ko fana ikado jatede oye BV 96 83 yusu ibaye ka fo MD ikado ka fo ko yo boli fe fana ye o DGA tai o mana yusu ibaye ka fo ko ni wati kelena shemino uluka juru korobe kalo juli juru o masara folo mobli kurasa bi sena jamana nyema ube grina ko nega sira baraka damne mobli kuraka sambi sena o mana ko minye nunga kalo sara juru mimbe ko akli bora o ko wa nyini galikele ko mi nye ikado ni ngoye ko wati do fana na ko barakela munu nyenye nyimi uka sara nove ka e bagabaga ke ka fo ka no lu do gwenga bo barala o kuma na ku ka ikado kuma bla wala mo ka gwenga ka bo barala adola ko do yu dashwe a wati la ka nyefolu ke o kuma na kwa akani ikado daka wana mo blu sane ngoroko munu nyenye nyimi o fana kama so pa faire manyema abora ninga ikado mumfo oluye ko nu be fe ukato barala ukana gwenga bo barala waku dobo ukasarala
ale bɔ a to u ka to baara la nka k'u bɛ dɔ bɔ sara la o kumana ko bɛn bɛ kɛ o kan u bɛ sɔrɔ ka to yen n'o tɛ bagabaga b'u kun kan dɛ o kumana o baarakɛlaw k'o dɔw bɛ yen nɔ olu kɔni ka dɔ olu murutira Yusu k'u ma sɔn k'a fɔ k'olu bɛ dɔ bɔ u ka sara la sara min di i ka dɔ bɔ ko ka dɔ wɛrɛ bɔ o la k'olu ko jigi ko ka na ko fɔ 50,000 bɔ ɲɔgɔn la o kumana sɛnɛkajɛkulu min bɛ yen n'o kan ka baarakɛlaw ka i ka dɔ hɛrɛw lafasa k'olu y'u can k'u jɔ k'u tɛ jɛn n'a ye bi u tɛ jɛn n'a ye sini wa k'o tɛ kɛ a tɛ kɛ bi a tɛ kɛ sini o kumana Amidu Keyita ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a bɔ le témoin kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli don Moro min ye yana an ka taa sugu la sa maa caman bɛ kuma ko Liverpool ni Real ka match Real ka fɛn ta Real bɛ gagner Mori baara dɔrɔn de la koyi yɔrɔ dɛ awɔ Mori baara dɔrɔn Real su bɛ to dɔrɔn de la o de don n'o tɛ Liverpool t'o kɛ o n'o tɛ Ala deli binin kelen tiɲɛ yɛrɛ la Yusu a kɛra jigitigɛ ye Liverpool ma dɛ n'o tɛ Liverpool ye wulikajɔ barika bonya koyi a banna o kuma Yusu an bɛ tɛmɛ n'a ye an bɛ tɛmɛ n'a ye sugulata tɛ yen bi sugulata tɛ yen bi sugujɔ tɛ yen sugu bɛ gɛrɛvu la an ka tɛmɛ n'a ye Moro aw ka dɔn Mali kura taasira minisiri Kamena aw ka dɔn min ye ale kɔni welela i n'a fɔ minisiri tɔw welela cogo min na ORTM a jabaranin kan min ye aw ka dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ t'i ɲɛfɔ Mali kura taasira la o de kɔnɔna na aw min ye wele bilala an ka minisiri ma n'o ɲɛsinnen don an ka dugukolo n'an ka soko ma n'o ye aw professeur Kamena ye Kamena Moro aw ka dɔn min ye a kɛnɛ ganza min ye aw ka dɔn Burama Kane ale ye journaliste ye ORTM na ani Yusu Kulubali ale ye journaliste ye radio Rampar la olu de tun bɛ ka minisiri a ɲininka Moro aw ka dɔn min ye ɲininkali minnu n'u kɛra la k'a bɛɛ lajɛlen jaabi ni k'a fɛsɛfɛsɛ i n'a fɔ i ka dɔn affaire min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ aw ka dɔn min ye OMH o office malien de l'habitat fo ka taa se aw ka dɔn min ye an ka foroba cakɛsoba minnu bɛ yen n'olu ye aw ka dɔn bâtiment administratif minnu aw ka dɔn n'u ye olu feere Moro aw ka dɔn min ye a kumana nin bɛɛ lajɛlen kan Moro a y'a jira k'a fɔ ale bɛ sigi minisiriya la waati min na ale kɔni wuli ka jɔ kɛ min ye aw ka dɔn logement sociaux ko min ye o y'a sɔrɔ aw projet min bɛ yen n'o OMH i ka dɔn a tun b'olu de ka bolo kan dɛ Moro aw ale taara ka taa sɔrɔ juru min bɛ yen ko bi ti jɔ miliyari 200 la Moro aw ka dɔn o miliyari 200 juru min bɛ yen ko kun kɛn bɛ ka kɛ sababu i ka dɔn ka baaraw jɔ ale nana aw ka dɔn min ye ka na ni taabolo kura ye min ye ani so dɔw bɛ olu yɛrɛ kɔni kun bɛ yen Moro tiɲɛ yɛrɛ la olu maga kun kan ka k'olu la tuguni Moro ale nana ka na ale nalen ale wuli ka jɔ kɛ wuli ka jɔ kɔnɔna na aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la Moro aw ka dɔn min ye yɔrɔ minnu na bɛnna san 2019 Moro aw ka dɔn min ye bâtiment administratif minnu n'olu dira n'o ye an ka aw foroba cakɛyɔrɔ so minnu bɛ yen n'u ye u ka dɔn olu feere Moro aw ka dɔn ka tila k'a lajɛ min ye an ka dugukolo ani aw an ka taabolo minnu bɛ yen Moro aw ka dɔn sɛgɛsɛgɛliw kɔ Moro to ka jɛ minnu kun bɛ yen ani yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen ni dibi b'a la Moro ale wuli ka jɔ kɛ ka enquête bila nin bɛɛ lajɛlen kan k'a fɛsɛfɛsɛ a bɛ kɛ ten de o de ka ɲi a fɛsɛfɛsɛ Moro aw ka dɔn logement sociaux ko b'o la min ye bâtiment administratif b'o la Moro ani ka dɔn fɛn minnu bɛ yen Moro aw ka dɔn o ye masi o yɛrɛ ka aw ka dɔn taasira la sa i ka dɔn u ye wuli ka jɔ kɛ wuli ka jɔ aw ka dɔn min ye banque minnu bɛ yen n'olu ka juru bɛ yen Moro u y'a lajɛ aw ka dɔn u n'olu ka sigi ka kuma min b'a to aw ka dɔn ko a bɛ se ka latɛmɛ cogo min Moro i n'a fɔ o kɛra cogo min na o ni sababa bɛnna Moro aw ka dɔn logement sociaux minnu bɛ ka jɔ Moro aw ka dɔn a n'o ko taabolo o wuli ka jɔ kɛ ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa o baara o bɛ se ka daminɛ tuguni Moro aw ka dɔn o ni sababa bɛnna n'o tɛmɛna ka bɔ yen Moro aw ka dɔn malidenw bɛ se ka aw ka dɔn titre foncier ni k'o sɔrɔ aw nɔgɔya la cogo min na n'o tɛ don tɛmɛna Mali la yan n'i tun wulila titre foncier ɲinini na e bɛ foncier ka titre to i bɛ foncier ka titre to yen i tɛ titre sɔrɔ fiyewu e bɛ foncier n'o tɛ i tɛ titre sɔrɔ dɛ
moro awa min o titre foncier ko moro aw ka do ko nye ka soro o la wa nye soro lo la fana ministre Kemana ka fola ako aw ka do min ye nyere la ko manga yera wulila yoro mina kosebe o logement sociaux ko aw ka do min ye abila teme jogo mina moro ore ko nana ale nale o ka do sika sika kele ko min ye commission goro min be moro aw ka do nana kana ye do yera be olu be sodo kono e ka do aw min ye papier la ngolo de bu bolo papier nyuman tu bolo wa do ne so ngono moro nafolo mugo do min do la fana ngode kra fien amalde tun forla ngana muna sakoi moro ministry an forle bari kundunna ministry ayo bela jele sege ningati tege da awakado olu tona wakado commission minzigira ministry so konondo olu bela jele ka mabala muso ni demsenu minye awakado ani makodo na baw moro ikado olu commission gora minzigira olu ka bara de nato minye awakado gelea chama mba kono minye o gelea olu bse ka bwala chukomina ministre Kemana ka fola ako avocado ningo min vlane moro ko avocado minye nyera la mama be avocado nolu nyimba kola moro ku ye teke doka wa minye ni ko bela jelenye wa do refana be wati mina unana kana ko seke ka laje ku uya yira olula ka fo nyera la ko awa minye papier mbablo ko papier do ko lu bise ka bochiko de ka soro lu e saralike o fana ka lajɛ dɛ o fana ka lajɛ n'o tɛ a na kɛ dɔ ka ɲɛkumun kan dɛ abana dɔ yɛrɛ ko ka t'u labɔ ministre Kemana ko a ko awa min ye a ko ti kɛ ten a ko bɛ adamadenya don a ko bɛ ɲini ji ɲɛma jɔlen na moro a ka dɔn min ye a ko bɛ kɛ ni sariya sira ye wa a ko bɛ kɛ ni bonya ni karama sira ye an maliden nama don moro a ka dɔn an k'a lajɛ min ye an bɛɛ lajɛlen ka sariya de lajɛ sariya ye min fɔ an ka tɛmɛ n'o ye ni sariya ko i ka bɔ cogo min i bɛ bɔ ten ka sɔrɔ bin ma k'i kan a ka faamu dɔrɔn a ka faamu ni ye gɛlɛya ye fɛn fɛn a ma faamu a ma faamu n'a faamuna dɔrɔn gɛlɛya bi ban a banna a ka faamu moro a ka dɔn maa bɔra n'u ka fɔ papier ka ni kuma bɛɛ lajɛlen fɔ min ye ministre Kemana ye a kɔni ko a ka dɔn nin ko in tɛ taa cogo si la min ye maliden bɛɛ lajɛlen fo an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka lajɛ a ka dɔn an bɛ se ka jamana in lataa ɲɛ cogo min an ka Mali de bila sanfɛ moro k'a lajɛ baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na min ye a ka dɔn yɔrɔ dɔ fana bɛ yen n'o ye zone aéroportuaire o ye avion jigi kɛnɛ fanfɛla ye ale mankutu kɔni ye diɲɛ lamini o ko min bɛ yen moro a ka dɔn min ye a y'a jira k'a fɔ commission dɔ sigira sen kan o commission bɛ se k'o ɲɛɲini ka baara kɛ ka cogo min na min b'a to a ko bɛ boliya sariya sira fɛ ani bonya ni karama sira fɛ ala ka sababu ɲuman d'an ma Musa Danbele n'ale ye baraminɛ kalanden éducateur de renouveau ale de ye nin fasiri o ɲɛ b'a la maliden an ka bɛɛ ka kɛ kelen ye fɛn min don ni dungana ko tɛ bilen ko yɛrɛsago ko tɛ bilen ko wajibi de don n'o tɛ ni dungani yɛrɛsago ko tɛ anw ka kelenya ni bɛn ye bilen o an tɛmɛ n'o yɔrɔ kan a banna a bɛ wajibiya an kan bi de an k'o de kɛ k'an yɛrɛ kumabɔ ka jamana in il y a tradition il y a pas tradition il y a le Mali ko Mali de don wa ni dungɔ ko tɛ dɛ an k'a kɛ Maliko in ye wa an ka kɛ kelen ye ka wajibiya an yɛrɛ k'an bɛɛ kelen kelen Mali ka bɔ a banna o de dagalen don bi n'o tɛ a ko ba kun da tɔ ninnu ni kɛrɛfɛ kuma ninnu olu ye Bwangari kan fɔ ni Burukusi kan fɔw de ye ani naɲini kanw an kan t'olu ma o olu ko tɛ Yusu indépendant b'ale ta ni indépendant ta min ye k'a dɔn an ka faama ye Kolomasiri Tabaw a k'u ye wulikajɔ dɔ kɛ a wulikajɔ wolola Tare la wulikajɔ belebele a wulikajɔ a kɛra i k'a dɔn Bankasi o cercle kɔnɔna la ka bɔ mai kalo in tile 20 na ka na tile 26 la a Yusu ko jatigɛwale kɛbaa tigilama 17 olu bilala su la min ye i k'a dɔn Jalasago Sokura ani Wankɔrɔ olu yɔrɔw la ko nin baara ninnu kɛra ye de min ye jaabiw ye o min bɔra nin wulikajɔ la min kɛra Bankasi cercle kɔnɔna la hakaja jatigɛwale kɛbaa tigilamaw u ka wulikajɔ barika kun bonyalen do ye ani i k'a dɔn yɛrɛsagokɛ fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ k'u dogoyɔrɔ belebele dɔ fana tun bɛ yen o bɛ i k'a dɔn kungokolo dɔ kɔnɔ Mali ni Burkina dancɛ la hakaja ko u wulila ka se nin yɔrɔ na ka taa i k'a dɔn ninnu sen bɔ kala kan ye ka i k'a dɔn sokɔnɔminɛnw kɛ kɛnɛmaminɛn ye Yusu min ye i k'a dɔn ko dɔw ye bolila ka don jama la dɔw jiginna dugu kɔnɔ
dɔw yɛrɛ kɛ i b'a fɔ ko dugudenw olu kɔni porokotora nɔtɛ fɛn fɛn kɔni yera ko jatigɛ wale kɛ b'a tigilama dɔn a bɛɛ bilala su la fɛn min ye nin jatigɛ wale kɛ b'a tigilama ninnu ye k'u bɛ kungokolon de kɔnɔ u to ka bala ka bɔ ka na binkani ta ka dugudenw sɛgɛrɛ ni ka tila k'a kɛ sentɛgɛ ni ko laban ye Ablaye Jara ale ye kalimu ta ni k'an kunnafoni ye ne fana kɔnɔ bi ko Wolomasiri tabaw n'o ye faama ye ka bɔ mɛkalo tile 20 ani ka na se tile 26 ma k'u ye wulikajɔ belebele min kɛ Bankasi cercle kɔnɔna la Yusu k'a kɛra sababu ye ka jatigɛ wale kɛ b'a tigilama k'u sigiyɔrɔw yɛlɛma ka dɔw olu bila su la a dɔw yɛrɛ y'a fisaya taama ye min ye u k'a dɔn k'a fɔ u jabalaw ye ko bɔ kɛra o dɔ kan wulikajɔ ɲɛsinna u jabalaw ma a kun ka suru yɔrɔ min na o bɛ k'a dɔn Jalasagu Sokura ani Wɛnkɔrɔ o ko fɔ ko sanga ni waati ni maa ninnu kun bɛ taa ni sigida buguda maaw ni da dingɛni da la i b'a ye k'a fɔ ko kalo caman kɛra o ko la maramafɛntigiw bɛ taa u sago kɛ ninnu na ni ka taa n'u yɛrɛ ye Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ni buguda kelen-kelen min kofɔlen filɛ nin ye hakaja ko jɛkulu jugu minnu bɛ yen n'o jatigɛ wale kɛ b'a tigilamaw ye k'u tun bɛ to ka balaka ye tuma ni tuma wa u bɛna bi dugu kan ka tila ka taa n'u yɛrɛ ye u bɛ fagaliw kɛ ka fɛ dɔw ta yaw ka taa o ko bɛnkani laban yɛrɛ kɛra belebele min ni i k'a dɔn k'a fɔ digi kɛra an ka Wolomasiri tabaw la o senfɛ o kɔni kɛra i k'a dɔn Sokura 2020 san na Yusu i b'a ye k'a fɔ ko Wolomasiri taba caman tora o la sabu o kɛra janfa kɔnɔ Yusu n'i ye Wankɔrɔ ta k'a lajɛ ale ni Burukina dancɛ man jan olu ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ o kumana k'o fana ma kisi ko ye sabu jatigɛ wale kɛ b'a tigilamaw kun bɛ to ka taa zole da ye fana u bɛ binkani ta ka dugu sɛgɛrɛ maa dɔw ni tora o fana na wa duguden caman bɛ yen nɔ i k'a dɔn k'u ye ni katigɛlɛya walew ta k'olu sɛgɛrɛ sariya sɔsɔ baaraw sanga ni waati u bɛ taa dankari maaw la hakaja k'u ka taa ka segin k'o bɛɛ gɛlɛya u bolo min ye sɔrɔ ye u kun t'o kɛ bilen sabu n'i y'a mɛn i bɛ sɔrɔ kɛ i bɛ sɔrɔ baara de ma sɔrɔ Yusu k'u ye kalanso caman datugu nin waati kofɔlen in fana na n'o ye lɔgɔlisow ye ka tila ka nɛgɛjuru siraw k'olu lanɔgɔ n'o ye ko ligne téléphonique k'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ko nin bɛɛ tɛmɛna o kumana Yusu ko min ye k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye sa ko yaasa ka maaw kisi ni gɛlɛya ninnu ma ani lajaba minnu bɛ kɛ u ka taa ka segin u ka nɔgɔya u k'a kɛ kanabila ni lafiya ni hakililatigɛ kɔnɔ Wolomasiri tabaw ye nin baara de boloda ka bɛn n'o hakilina ye mais kalo tile 20 a ka taa se tile 26 ma Yusu k'u ye nin wulikajɔ belebele min kɛ k'a kɛra sigida minnu na i b'a ye k'a fɔ ko a dɔ la ko min ye k'a dɔn jatigɛ wale kɛ b'a tigilamaw jabala dɔw kun bɛ yen k'u y'o bɛɛ lajɛlen da walo Yusu ka tila ka dɔbidɔbili kɛ yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen n'u bɛ se ka k'u dogo yɔrɔ ye k'a bɛɛ lajɛlen larawe o kumana dugumacɛw bɛ kɛlɛ la kuma min sanakurun donna kulon na min ye o sanakurun ye ale ye bundenni kɛ waati min na min ye jatigɛ wale kɛ b'a tigilama 20 bɔɲɔgɔnko ye olu bɛɛ lajɛlen tora sisi la wa ko min ye duguma kɛlɛkɛlaw ye olu fana ye i k'a dɔn dɔbidɔbili min kɛ a kɛra sababu ye u ka taa bɔ maramafɛn kisɛden caman kan ani maramafɛn caman moto 9 olu fana y'o minɛ o kumana Yusu ko nin wulikajɔ belebele min kɛra a kɔni worola taare la wa k'a bɛ ka kɛ i k'a dɔn waati min ɲɛkɔrɔ n'o ye sɔmiya ye k'a bɛ hakilisigi di cikɛlaw ma ko sabu san damadɔ tɛmɛna a kun tɛ ku maa la ka taa daba bila foro kɔnɔ janko murukalatigi ka don k'a bɛ muru kelen bɔ o kumana ko sisan ko nin hakililatigɛ mana na cikɛlaw bɛ se ka t'u ka ci kɛ hakililatigɛ la u ka forow kɔnɔ wa u b'a kɛ i k'a dɔn k'a fɔ lafiya fana na a u tɛn'o bali i k'a dɔn u ka cikɛw la ɲinansan in na o kuma Wolomasiri tabaw u ka nin wulikajɔ u k'a kɛ ɲɛtaa fɛ u ka taa fɛ u kana dabila dɛ Ablaye Jara ale ka nɔbila sɛbɛn in an y'a bɔ indépendant kɔnɔ u ka bidon bɔli don indépendant ni y'ale bila nouvelle horizon ne b'ale ta min ye aw ka dɔn usage Isa Kawjim ale ka kuma na usage l'éclairé Mahmoud Dicko muru maaw kun y'a jira k'a fɔ communicati min ye aw ka dɔn maa ɲɛma k'o ye Mahmoud Dicko wele min aw ka dɔn ka ani gendarmerie la muru aw ka dɔn min filɛ nin o ye Morisi karamɔgɔ sigiyɔrɔ ye karamɔgɔ sigiyɔrɔ tɛ k'a to misiri kɔnɔ yan ko k'a taa ka misiri kɔnɔ awɔ muru awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la Mahmoud Dicko ale ye kuma dɔ fɔ lajɛba dɔ o kɛra anw ka la capitale kɔnɔ yan n'o ye faaba ye Bamakɔ o lajɛ in kɔnɔna na min ye aw ka dɔn forum de Bamako muru awɔ pour la paix Mahmoud Dicko awɔ min ye k'ale ye kuma dɔ fɔ kuma min n'a kɛra centre international de Bamako muru i ka dɔn centre international CCB muru a kɛra ye min ye centre de conférence international de Bamako muru awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ usage Mahmoud Dicko k'a ye kuma dɔ fɔ a ko awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye malidenw kɔni awɔ k'a dɔn anw bɛ kulu fila ni ɲɔgɔn cɛ o ye anw ka gouvernement ye min ye ne ko k'i ɲininka ko arrogant ye mun ye de
kafaleya ke kafaleya de yo abana muro ikado awambi aunga gouvernement ko konime ka kafa muro akado minye communauté international ko kembe ki take akado yere bayai o kuma ambe fanyane do sak yere baya ikapma ani fanyai muro akado nyere la aminye akado ni min vlani be ka foko malide onde boni nyanje ko malide akado ko kembe ka malide black ngoni minogola ani lakana balia muro akado miye bamaju olukani wuli ka jo kabo o konna nasa miye ko yanu ka fere nyinola ko belejele kembe ki ija akado itaka miye akado mali gouvernement ko ka kafa ani awkado minye communauté international o ka yere bayani fanya muro awkado ko lu fana kembe kusiku taka muro ko mali de onde boni nywanjede wani ma minye awkado bela jile matip madore la de election anga tola do ko anga ta electiona do ko anga na tola muro awkado ko parti politico ko lu da awkado olu retep manable muro ma to lu mangame muro awkado ko lu be ninga sa société civile muro ko marata do olube kumvlena mina wa mato luka kodo wa tika ko ke mimbe ke jamana bobolola muro usaz leclerc Mahmoud Digo kan puma fo wati mina mi réseaux sociaux ye Mahmoud Digo awkado mi bele jele ka puma do retara kata jira awkado mi kuna fondi sira do fe ka jira ka foko Mahmoud Digo ka koni welila awkado communicat tribunal la ko awaka ena ko on ko jaja o kuma min vlene mi kabina kera mi avocado communicata amanyema o ye wulila ka kuma fo ma min ba jira ka fo Mahmoud Digo ama wele ama nyininga we ka do awa mama fevo ni yɛrɛ tɛ wele kunbɔ ka to yen anw yɛrɛ maa mɛn k'a wele la yɛrɛ mɔgɔ si ma mɛn dɔw de y'u ka fɛ n'o tɛ n'o tɛ parti politigiw a k'olu ta yɛrɛ to yen olu yɛrɛ kumakan kana mɛn bilen sabu olu y'an ta otage la san maninkɛmɛ parti politigiw olu de ye Mali ta otage la ka kɔn GIE de bɛ Mali la GIE olu de ye Mali ta otage la ka kɔn biɲɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ni otage ko kɔni don furanjɛ fanga m'a fɔlɔ dɛ parti politigiw de y'a fɔlɔ wa an b'o lajaba kelen de kɔnɔ an bɛ fɛ fɛɛrɛ de ka sɔrɔ o la an bɛ fɛ an ka bɔ o de dabolo in kɔnɔ an bɛ fɛ i ka dɔn ɲɛ de ka sɔrɔ jamana ko la ni kafaleya de b'o sɔrɔ an b'a ɲini o la n'o t'a sɔrɔ an b'o dabila kɛ awɔ n'o tɛ ni kafa de b'a sɔrɔ an b'a ɲini ni kafa ye dɛ awɔ an bɛ fɛn min nɔfɛ bi dɔrɔn jamana in de ko don ko tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye nafila ye a bɛɛ ye nafila ye karisa wo kunkolo wo senkala wo bolokala wo nin si ko tɛ ko jamana in di a bɛ cogo min na bɛɛ ɲɛ b'a la kɔnɔdimi tɛ n'o dɔw b'a fɔ ko ni embargo kɛra k'an tɛ tile 15 sɔrɔ ko Mali bɛ sa wa dɔw b'a fɔ k'an da ye calcul ko Mali bɛ sa wa dɔw m'a fɔ ko n'olu bɔra u sigi u jɔyɔrɔ la ko Mali ko banna o bɛɛ ma kɛ yan ayi dɛ kuma n'a ta sira don hakilila kunu fana don n'o tɛ dɔw ko n'olu kɔni bɔra yen dɔrɔn ko Mali ko banna Mali bɛ yan tani y'o fɔ tuma ma sɔrɔ a bannen don tani de y'a fɔ wa ne hakili kun bɔra a tigi moro min ka dɔn communicat tribunal ma ɲɛma a ko tan u bɛ ka kuma min fɔ Mahmoud Digo a ma wele Mahmoud Digo ma wele bila ma min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la moro awa min ye maaw bɛ ka nin kuma fɔ min ye aw ka dɔn cɛ ka kuma fuck news hali ni communicat maa ɲɛmaa ye ne ɲininka ne b'a fɔ u kana kala don ɲina ka bɛn u k'a to yen moro e minɛ nin ko ye nin ye Maodo Traoré ale y'o fɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ nka n'a ye journal ta k'a lajɛ moro a ka dɔn journal dɔ bɛ Challenger ale fana kumanen don min ye waati min na Mahmoud Digo ye nin fɔ o min ye juma don Sheriff de Nyoro ale fana bɔra a ka juma kutuba la k'a jira k'a fɔ min ye a ka dɔn k'ale bɛ transition dɛmɛ ko dɔ y'a sɔrɔ u bɛ ka Mali ka danbe ani Mali ka taaɲɛ n'a ka yɛrɛwoloya ani ka yɛrɛwoloya ani lafiya ko ni cɛ o cɛ b'o sira kan k'ale mbu ye bi kɔ Bani Hashimi wa k'a ka duwawu b'i ye ko ni cɛ o cɛ k'i bɛ tasuma don Mali la ko tasuma b'ale mbu ye bolo dɛ ale fana bɛ se k'a don i la cɛ
bro avocado mi ko in asira ngana ya kuma woro masa abana amata we aya jira ka fo awa minye nyera la minye avocado anga mama be no e ma nyema we be ube kam malika horaya no ga dabe seguma bro ko ode ale hamina ngoy bro avocado minye mbuye minye avocado asire wosrava avocado ayene puma fo ako minye nyera la ko ne mali jatimine kan la jabara kange maniwe kange mafuye kan lebu da keneka bro katla kan yanga nyema nyana avocado anyogotilele ko bi mami ngunungo ko dubuno daga jugu takabo anga jamana dala adola muro ko alebe awa alebolu debe fa seko na damayira antutu damana no ta on sigira lebu kuro kuna ya katambla damayira dangana akera jonko amake mashiko jonye kala do anyina ka benai mashi jonya ambo nga doka manyafi ya ngo jinye bekana ngani malima ire bo matambo yaklibe kuma ina wa kurana ko do atewide danga do fana ko magoro wala ka fenyira la mimba nyina maliko wote ikrentai ai wango ofana na cheoche koko malinyeti suma ire nye kana suma wallahi akaja ile tria ayo blako ka malitria ande o mase ayo adatorola abana minye Florence parli ne ma viongo te pari mala ya abana o ma funinga fili carton rouge o ma funinga fili abana ayo basite ato borangono macaroni re amata msokorondo sugandi ko ke fanga blo nyama yo o fana to yedi ko borne o te France borne lewa o ya soro min tumbe ko Jean Castex o yekunlo chike ka desenye masoro ko la yo bo iye ko yewa wo segu chokorobo ni kita ani awnyere anye danga min do al na ma min aka suru minen na abana ango ala ka machi mali ma mi be mali bobulu wa meme fina ango ni odu o ma bi boro France pain insoumis oluka mogo Mélenchon ale ni gauche fan belajeli olu benen do kola pour ça se ka assemblée mena chuko menu o soro Allah o ma cohabitation me ka wabi ke fana barka Allah no gara ale date kala karable on nota e borne minta se français re de borne sara dana sisadi no na atay menga korore o ka fsa atay nyede sabu tay singlani emoye abe ko kume Allah wa nyere ni be ko bubu tikata o minye borni ale ka fsa doni anuka kene ya ministry ay muso koroni fula de ta ajigi dale mel fula beka tani nyet ne muso korba yede makroni anye ni muso korba nye vada jibu tani mai akona tamade yusu ega meje ka muso korba la meje babu ke kala mini meje de ngone me mi do coaching de game ngone me mi do e bubu ki farati de dale aga bubu tiga e bubu mi farata se boto ni kalaga ni borne ko ni kene ya ministry mba ave abana sabu cheni mai ha abana ana tay mulla de Allah de les manba de vieilles femmes arc-en-ciel arc-en-ciel ta ni arc-en-ciel ta ikado ka fo mi nye CDO amanyema o ko bina jere balale ngetugunne ulu na ushi ken nawo abana ka bina ke ga beni juan galo klenani natai ko lala ko yala ko malika nyangilu na uliwa nyingali tomi jon tomi sigi Habib Dia ale ya sigi arc-en-ciel kono bi Habib Dia ga nyingali mi ikado CDO manyema we ku kanga jere kurake jere mino ye jere balalenye akanga ke gana fa bala ko akara o kuma bina ke ga beni jengalo klenani natai yusu ko minye kado sereo manyema uye ku na ta haklina ta fedo ka ko lala mate ko chugodo kana ke kado ka fo mali akanyangilu ulu na uli ni seve o kuma ko kalata ko be anake benake o fana wati bolo daluna amono bo chugo na ko bena ko ola o kuma na bamako anika do minye ejekulu ni nyonje o chugo mina kalata ulu bisega ke aiwa be meke minga ko bebe wuli no ye kado ka fo na ke famvla bela jele bulo madda yoro ye o kuma yusu ko jamana nyema munu no ye CDAO a jamana nyema ye ku ka jere balale mi no na ke akra no ye gana fa ba ye ka beni jengalo na takle nani ba fulani mugani fula saina ku ka ni jere semve ko sigibina ke jamana sabade kungango kibera la o kerengana la Mali la Guinée ani Burkina Faso ku ka sigibina ke ni jamana sabami kungango kibera ka fanga de dafrila ni jamana sababela jele konna la
aywa min ye ka dɔ kunnafoni o sɔrɔla i ka dɔ min ye lasigiden siraw fɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Mali ye ale ni ka dɔ min ye CEDEAO ye n'o y'an ka farafinna tilebinfɛ jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu tɔn ye Yusu ko o kumana ko min ye ka dɔ ko fɛn min bɛ k'an fara fara o min ye banbaliya sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ o de ye ka dɔ kalata waati boloda cogo ye ko CEDEAO ko k'anw ka kalata nɔgɔnin fɛ hali ni ko ma labɛn ko k'o kɛ i ka dɔ a nɔgɔnin fɛ i n'a fɔ olu ka laɲini kɛra cogo min na ko waati jan an bɛ ka ɲɔgɔn sama sama a bɛ kalo caman bɔ anw ka furanjɛ fanga maa ɲɛmaa minnu n'o olu ye i ka dɔ wolomasi tabaw b'o ɲɛmaaya la bi olu dun y'a jira fana k'a fɔ ko ka waati di olu ma cogo min na u bɛ se ka jamana lakana ko sabati kala bɛ se ka taa serege 4 bɛɛ lajɛlen na ko ɲɔgɔnfaamubaliya bɛ nin yɔrɔ de nɔfɛ juin kalo tile 4 akara ko Gana faaba la ko CEDEAO maa ɲɛmaaw bɛna ni jɛrɛ balalen min kɛ ko a na kɛ ko an na bɛn kelen kan yen nɔ sa CEDEAO ni Bamakɔ ko gɛlɛya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ janko ni fanga dafiribaw ni ɲɔgɔn cɛ ko gɛlɛya in k'a na basi o ko sabu ko anw yɛrɛ ka maa ɲɛmaaw ye laɲini dɔ kɛ waati dɔ la Togo jamana maa ɲɛmaa n'o ye i ka dɔ Fɔri Ɲasinbe ye ale ka cɛ kuma fɔ a ko baaraw boloda o tumana Yusu ani ka dɔ CEDEAO jamana tilebinfɛ jamanaw olu jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ Fɔri Ɲasinbe ale fana y'o wuli ka jɔ olu boloda o tumana k'a bɛ kalo 4 bɔ bi ɲangili talen don ka anw sɛgɛrɛ ni dɔw ko dɔgɔkun 2 k'anw bɛ dafiri an bɛ kalo 4 na bi sɔrɔ i ka dɔ u y'o tigɛ anw na musaka ni nafolo ko nasiraw CEDEAO ni UEMOA u ye nin bɛɛ lajɛlen tigɛ anw na k'a ko bɛ i ka dɔ u bolo ja anw bɔ la ni k'anw ɲɔ minɛ an na Yusu i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min i ka dɔ jamana maa ɲɛmaaw ye furanjɛ fanga a mara kɛbaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye i ka dɔ k'a fɔ waati ye o ka boloda kalata bɛ se ka labɛn ni hakililasigi tuma min cogo min na o k'a sɔrɔ olu fana ye ɲɛ sɔrɔ lakanako la jamana seleke 4 bɛɛ lajɛlen kala bi ta ko kabi i ka dɔ waati jansa o ko kɔni samasamani b'a ni ɲɔgɔn cɛ nka tile 10 bɔɲɔgɔnko bi wulikajɔw barika bonyana taaga seginw bɛ ka kɛ dogodogoni dogo ani cɛkumafɔw a bɛɛ tɛ ka da kɛnɛ kan bilen a bɛ ka kɛ i ka dɔ dogodogoni dogow la ko nka k'a bɛ i n'a fɔ bɛn min ɲini ka kɛ min y'an ka furanjɛ fanga a kundala o mɔnɔbɔli kan k'a bɛ ɲini ka kɛ bɛn min ɲini ka ko o kan ayiwa bɛɛ min i k'a dɔn ko ɲɛtaa belebele olu sɔrɔla ayiwa ko sini i k'a dɔn maa bɛ se k'i jigi da o kan k'a fɔ ko sini ko i k'a dɔn k'a fɔ don n'a nataw la ko bɛnkan bɛna tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ sigi ka kuma o hukumu kɔnɔna la o kumana ko min ye i k'a dɔn an bɛna bɛn kelen na cogo min na i k'a dɔn an bɛ se ka i k'a dɔn ɲɛtaa o bɛ se ka sabati ani gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na o ka wuli ka bɔ yen nɔ fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ jamana ale ni ka dɔ jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ani diɲɛ fan wɛrɛw o jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o kumana ko min ye dɔgɔkun laban ninnu ye i b'a ye k'a fɔ ko wulikajɔw kɔni sɛbɛkɔrɔ kɛra taagaseginw bɛ ka kɛ o kumana k'a a bɛɛ ma kɛ i k'a dɔn mankankolonci ye dunuma ta balama ta a bɛɛ lajɛlen na wa ko Bamakɔ yɛrɛ ya wa maa ɲɛmaaw kɔni ko senna tɛ ka sumaya ya cogo si la ko diɲɛ don o don maa ɲɛmaa dɔ bolobaatɔ bɛna Bamakɔ ka na i k'a dɔn dɔ ɲini ka fɔ ani ka dɔ ɲini ka kɛ anw ka faaba ani jamana farafinna faaba tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ko min ye wulikajɔw ye k'a kun ye jumɛn ye gɛlɛya min b'an cɛ o ka wuli ka bɔ yen Togo jamana ɲɛmaa n'o ye Fɔri Ɲasinbe ye a bɛ i n'a fɔ ale fana ka wuli ka jɔ a y'i k'a dɔn ɲɛ sɔrɔ a la a bɛ ka i k'a dɔn nɔbɔ ko la ko dɔɔni dɔɔni o tɛ tɔ to ko la Mali maa ɲɛmaaw olu bɛ fɛ dɔɔni o ka kɛ i k'a dɔn belebele ye Fɔri Ɲasinbe ale yɛrɛ bɛ k'a ɲɛɲini dɔɔni dɔɔni yaasa an bɛ se ka na bɛn kelen ma cogo min na o kumana Mali ani k'a dɔn jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ farafinna bankun kan yan hakaja an ka tilebinfɛ jamana minnu ni gɛlɛya b'an ni ɲɔgɔn cɛ fiɲɛbɔ da bɛ sɔrɔ anw fana ka ɲangili o ka wuli ten sa Habib Dia ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ arc-en-ciel kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli don good luck Jonathan Segu cɛkɔrɔbaw ka danga minɛ na ale sen bɔra a la o to la dɔrɔn ka taa a yɛrɛ gosi kungo ma a kunna jara a yɛrɛ kunna jara a ye tɔ 2 ninnu de bila a nɔ ja ale de tun bɛ k'a bɛɛ ɲagami o tɔ 2 ninnu dɛ olu de tora ale yɛrɛ bɔra a la o kɛra kunnaja y'a bolo kunnaja de y'o ye sabu a y'olu de saraka n'o tɛ ale ka taa ka segin ko cɛkumafɔla tɛ nin dan tigɛ o cɛkumafɔla bɛ na ni ci de ye min bɛ f'i ye jaabi la i bɛ segin n'o de ye nka ale bɛ na ka n'i sigi dɔrɔn ka sin ka kuma CEDEAO yɛrɛ tɔgɔ la ale ye cɛkumafɔla ye a b'a ɲɛna k'ale ye jamana ɲɛmaa de ye i ye kɔrɔlen de ye koyi ko bonne chance Jonathan bonne chance kisɛ kelen a m'o sɔrɔ nin ko in na wa cɛkɔrɔbaw ka danga u ko Asimu ni Sogɛl ni gouvernement ni malidenw an kana sira bila dɔrɔn ko n'an ma sira bila ko foyi t'an sɔrɔ k'ale fanga dafiri min porokotolen filɛ nin ye e k'u y'a natɔ ye yɔrɔ jan koyi olu ti kuma de cɛ mɔgɔkɔrɔ bɛ fɛn fɛn jɛnnen dɔn dɛ k'olu tun n'u sigi jɔnni kun na u bɛna mun de fɔ malidenw ye an k'a dantigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ cɛ o cɛ fanga dafiri nin kɔfɛ an bɛ ka ɲɛɲinini min kɛ nin bɔlen ko a la cɛ o cɛ fanga dafiri n'i y'a dafiri 8 heures 18 heures k'a sɔrɔ peuple ye délogé
malidenw k'o fari de da sisan n'i ye fanga dafiri 8 heures bɛɛ nɛgɛ ɲɛ 18 k'a sɔrɔ jamanadenw y'i i fana dafiri an tɛ jɛn n'a ye tun dɛ an k'o fɔ ɲɔgɔn ye o ka faamu ni kɔni y'a bannen o an bɛ ka ban pewu fo ka taa Mali diɲɛ wuli fo ka taa diɲɛ buru fiyɛ c'est tout c'est fini cɛw cɛ ye fanga dafiri nin kɔ peuple de b'i déloger awɔ i mɛnnenba ye lɛrɛ wɔɔrɔ ye Ala k'an kunnaja Moro an tɛ bi ta da ni Ala ka jɛ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale